foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw ta ni waati na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye an danbe jamukan ye bi ala sɔnna ma an bɛ k'an ka maakɔrɔ dɔ bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na walasa ka se ka na walawalali kɛ an ye fɛn na fɛn min ni a nafa ka bon an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan nka yanni an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye an b'a fɔ an ka maakɔrɔ ma k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ ni ɲɔgɔn tuma e yɛrɛ kun ye jɔn ye ne ye Musa Dunbiya ye ne wolola Buguni ne Buguni ka di Bani Munu cɛ e bisimila danbe jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna na an ye wele ka na ye maakɔrɔ ye aw ye fɛn caman ye an bɛ denmisɛnninw ma min ye kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ fɛ k'i ɲininka ne ko fɔlɔ mara a kun bɛ kɛ cogo di maakɔrɔw bolo alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka waleɲuman dɔn ka barikada Ala yɛrɛ min sɔnna ka ɲɔgɔn si di anw ma parce que ne bɛ san 70 ni san 6 la ɲinan n ye fɛn caman ye tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ mara an lamɔna cogo min na a n'a fɔra ko an fana ɲɛmɔgɔw lamɔna cogo min na o tu bɛ daminɛ kabini du kɔnɔ o maraw bɛ dabɔ o b'a sɔrɔ i tɛ hali san 7 la i tɛ tɛmɛ o kan dɛ a kow bɛ daminɛ ka taa dɔɔni ka taa ni lamɔ kɛra yen nɔ o lamɔ kɔnɔna na i bɛ degi foliw la sɔgɔmada fɛ ka maabaw fo n'i ye dumuni kɛ ka barikaw da ani baaramisɛn minnu bɛ yen n'i cir'u la i b'olu kɛ olu fɛnɛ tun b'o kan ka da ka ye n'i bɔra kɛnɛma taare kɔnɔ maakɔrɔba minnu bɛ yen nɔ minnu b'i kɔrɔba ni minnu b'i fa ni ba bɔ n'i y'olu ye dɔrɔn k'i k'olu fo i tun bɛ kari olu la wa ni i bɛ o kari kɔnɔnaw fɛn na n'i ye fɛn buru de ye nɔ k'i kan'a tɔmɔ nin bɛ kankari tun bɛ da ye ka d'a kan o fɛn tɔmɔ nin o ni denmisɛnnin n'a digɛra dɔrɔn k'a bɛ kɛ so ye nin bɛɛ lajɛlen pour que i ka se ka mɔ jogo ɲuman kɔnɔna na i kana se ka manamana ko kɛ y'a ye bon nin baara in bɛ kɛ ten nɔ fo ka taa se i yɛrɛ ka bolokoliw ma bolokoli nin o tun ye lamɔ filanan de ye fɔlɔ o du kɔnɔ ye filanan o tun bɛ kɛ bolokoli ye so kɔnɔ komi sisan denmisɛnninw bɛ bolokoli ale de ye 10 ans ou bien safola wala o bɛ bolokoli kabini san tile 40 na n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ la mɔgɔw de tun bɛ regrouper mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 u bɛ regrouper donc mɔgɔ dɔ bɛ bila u kunna ko sɛɲɛ o de tun b'u kɔlɔsi ne y'u ka responsable ye pour que ka se k'u fɛnɛ la jogo ɲumanya n'u ye min ye bolokodien na ni a man kan walima fɔta la u b'o corriger wa a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen gɛɲɛ tun b'a bɛɛ kelen-kelenna bolo a kelen-kelenna bɛɛ gɛɲɛ tun bɛ k'u bolo mun kama sisan corriger ni min jɛngɛnna dɔrɔn k'o corriger a banna y'a ye bon en même temps u bɛ tila tuguni i bɛ ladi fɛnɛ kuma minnu bɛ yen nɔ i bɛ ladi k'i bilasira o cogo bɛɛ lajɛlen na sɛmɛ ninnu tun b'olu kɛ u tun b'o de kama quoi bon maintenant ayiwa ni hali bɔtuma sera sa olu fana bɛ mun f'i ɲɛna u b'o ladilikan mun fɔ mais u bɛ tila k'a f'i ɲɛna k'a fɔ bon o tuma ni aw bɔra ni mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ a kɛlɛ jogojuguya kɛ k'i bɛ sigi bilakoroya la i nɔ na o tun bɛ o kɛ k'u bagabaga n'a ye o kɛ k'u bagabaga n'a ye ka sɔrɔ yadɔ o tɛ mais u tun bɛ to e kunkolo la b'a f'i ɲɛna k'i bɛ baara kɛ n'o ye hali ni manamana ko sa n'o tun bɛ ne ka e ser'o ma n'i b'a fɛ ka s'o ma n'i hakili jigin o la k'e bɛna sigi bilakoroya la e dun b'a dɔn n'i seginr'o la e dɔgɔnin minnu bɛ yen n'olu ye gurupu filanan n'o bɛna da i kan e bɛna tɛmɛ olu ka gurupu fɛ donc o tuma e ka gurupu fɔlɔ olu bɛ taa k'e da k'o dun ye b'a fɛ i na gurupu ko de ye anw de ninnu ye filan ye anw de ninnu bolo kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra k'e bolo kɔrɔ tuguni i dɔgɔninw fɛnɛ fɛ o tun bɛ i lasiran quoi o tun bɛ bɛɛ tun bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka jogo dilan kosɛbɛ voilà y'a ye n'o faamuyara an ka cɛkɔrɔba Dunbiya i ye nin min fɔ sisan an b'a dɔn k'a fɔ ko du kɔnɔna lamɔ bɛ daminɛ yalima fɔlɔ mara kɔnɔna na an balakaw jɔyɔrɔ tun bɛ du kɔnɔna mara kɔnɔna na wa o tun bɛ yen parce que an balakaw ninnu n'u ma se ka min dilan u b'i bagabaga fɔlɔ karisa e de ye nin kɛ ou bien karisa e bɛ ka nin fɔ tan nin tɛ kuma ɲuman ou bien nin tɛ ko ɲuman ye n'i baba nana b'a fɔ a ye o b'a sɔrɔ ale y'a se kɛ n'a dɛsɛra sa ni fa nana tuma a b'a da fa tulo kan mais o b'a sɔrɔ ale y'a se kɛ fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko sokɔnɔna muso de don
muso de du ye dɛ ale jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ toro muso jɔyɔrɔ ka bɔ du kɔnɔ ni hali dutigi yɛrɛ e tɛ du kɔnɔ e bɛɛ bɔlen filɛ nin b'a fɛ ka taa yɔrɔ la muso de bɛ so kɔnɔ yen nɔ u ni denw de bɛ yen nɔ donc e de bɛ yen nɔ ka so kɔnɔ k'o lakɔlɔsi a baarakɛminɛnw ani bolofɛnw ani denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ e de bɛ o lakɔlɔsili kama o ye koba de b'a f'i ɲɛna du kɔnɔna na muso jɔyɔrɔ de tun ka bon o la kosɛbɛ o cogo kelen na a mago bɛ du kɔnɔna la ani du kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen la k'i hakili to fɛn bɛɛ la ni min man kan b'a f'i ɲɛna a b'a seko kan n'a dɛsɛra dutigi ma a b'a fɔ a ye i da sera yɔrɔ dɔw ma an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni k'a fɔ ko fɔlɔ ko bɛɛ da kan n'o ye n'i kun bɔra o fana tun y'a d'a ma lamɔ wɛrɛ ye o tun ye a jumɛn ye sisan o tɛ dɔwɛrɛ ye min fɔra ɲɛna so kɔnɔ n'o de ye kɛ to ka foli kɛ parce que o de bɛ f'i ɲɛna ko n'i bɔra maakɔrɔbaw minnu bɛ yen k'i k'u fo bɛɛ da kan i bɛ mun sɔrɔ i n'u mana bɛ i k'u fo bon ni e bɔra o mana f'i ɲɛna o cogo la ten nɔ bɛɛ dun sigilen bɛ na ni o ye o tuma sa ni e min bɔ denmisɛnnin ma n'i ma sɔn ka foli kɛ ni maakɔrɔba nana bɛn a b'i wele ka na dɔw bɛ yen nɔ u bolola ka teli nka dɔw bɛ yen nɔ u bolola ma teli u b'i wele ka na u bɛ tɛgɛ da i ɲɛ ka fɔlɔ kan o tuma ko e ma dege foli la wa nka dɔw b'u b'i menacé o tuma e ma dege foli la wa o tuma u b'i menacé o la bon n'i tɛmɛna na siɲɛ wɛrɛ n'i ma fo n bɛ min da i kan n'o ye i y'a ye wa i tun b'a bugɔ foyi t'a la i bɛ se k'i dɔgɔkɛ den i b'a bugɔ i kɔrɔkɛ den i b'a bugɔ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se k'a bugɔ kɛnɛma a corriger kama parce que den ka bon mɔgɔ kelen ma koyi den ka bon mɔgɔ kelen ma koyi e kelen tɛ se k'a dilan ko caman se bɛ yen nɔ o bɛ kɛ o tɛ kɛ e ɲɛna donc o tuma min bɛ kɛ e ɲɛna e b'o de dɔn nka min bɛ k'i kɔfɛ o de ka ca min bɛ k'i ɲɛna ye parce que den bɛ bɔ e fana bɛ t'i ka mago la voilà ko in tun bɛ dilan o cogo la ten nɔ bon o n'a mana bɔ yen fɛnɛ kalansow la lamɔ sabanan tun bɛ kɛ yen nɔ kalansow la karamɔgɔw fɛ u b'aw kalan jogo ɲumanw na aw kana nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a kana nin kɛ tan o bɛ kɛ ekɔli kalanyɔrɔ la mori kalanyɔrɔ madrasaw ani ekɔlisow nin bɛɛ tun bɛ k'o cogo la e mɛna de ka mɛn ka ko bɔn ko n'i t'i ye ka mɛtiri ye i bɛ kare fara k'i tɛ sɔn i n'a ka bɛn wa i bɛ siran walima u ka taa aw sɔrɔ sufɛ barofu ni fɛnw na ni dugu jɛra mɛtiri bɛ fɔlɔ mɔgɔ min na a taara aw minnu gurupu sɔrɔ bafina baro la ni dugu jɛra kilasi kɔnɔ a ka ɲininkali fɔlɔ bɛ kɛ bɛ aw ma parce que ale bolo aw ma leçon ta aw sera baro la i y'a ye wa donc o la bɛɛ tun bɛ siran wa i n'i ka mɛtiri n'aw tun bɛnna dɔrɔn i bɛ sira fara i tun tɛ sɔn i n'a ka bɛn fiyewu bon nin bɛɛ tun bɛ yen nɔ parce que a tun b'u lamɔ ko ɲuman min na o de y'o ye i y'a ye Makɔrɔ o faamuyara kosɛbɛ i ye caman fɔ an ye o kan fɔlɔ bi an bɛ donni min na bi mara tiɲɛna lamɔ tiɲɛna e ye a fila bɛɛ ye an bɛ fɛ k'a dɔn n'i ye e ɲininka mara ka tiɲɛni a daminɛna waati jumɛn an ye mun ni mun bila min b'a tɔ lamɔ tiɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la a ko a ma nɔgɔn parce que n ye kelen de f'i la depuis au départ ko bɛɛ b'a départ de bolo a daminɛ voilà ko bɛɛ de n'i y'a mɛn ka ko soubassement tɛ wa ni soubassement ma ɲa so tɛ ɲa a tɛ ɲɛ voilà mara tiɲɛna kabini so kɔnɔ mais o bɔra dutigiw de la parce que e marala cogo di i ma sɔn k'i taw mara o cogo la dutigi yɛrɛ a masaw y'a koron voilà a ma sɔn k'aw jɔ o jɔyɔrɔ la o b'a la bon ni dutigi fɛnɛ n'a ye fɔlɔfɔlɔ dutigi y'u jɔ u jɔyɔrɔ la mais u ye mara minnu bɛ yen nɔ n'u ye olu mara k'a ta sa kabini a peut-être an mɔkɛ la sa u kana kana bila anw n'a ɲɔgɔnnaw la i y'a faamu donc olu ye mara kɛ olu minnu kɔnɔna na a n'olu fana mara la cogo la u nana anw kɔrɔ ni anw yɛrɛ sɔrɔ cogo min na olu ye anw fana mara o cogo la ɔ n'olu ye olu sɔnna k'o kɛ o kɛcogo la minnu fana bɛ yen nɔ n'olu tun bɛ mara kɔnɔ olu fana sɔnna mara ma problème bɛ yen mais est-ce que dɛsɛ tɛ dɛsɛ tɛ ka dɛsɛ mun na ka dɛsɛ ka mara kɛ cogo di dutigiw mun b'i dɛsɛ a mɔgɔw tɛ kelen ye o o kɔni o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn dɛ o ka gɛlɛn ka dɛsɛ ka i ka duden ko k'i sago ye o kɔni tiɲɛ na kɔni o kɔrɔ kan k'i ma jɔ i jɔyɔrɔ la walima i y'i se bɛɛ lajɛlen kɛ n b'a f'i ɲɛna min k'a ka mara a ma sɔn mara ma
o bɛ kɛ o bɛ kɛ parce que n'i y'a jateminɛ anw ka fɔlɔfɔlɔ la mɔgɔw tun bɛ mɔgɔw kalan n'a ɲɔgɔnna sugu la tun na ka ladilikanw f'i ɲɛna ka ko bɛɛ kɛ mais o y'a sɔrɔ n b'a f'i ɲɛna a waati la n b'a f'i ɲɛna silamɛya yɛrɛ tun ma développé cogo si la an fɛ yan parce que i bɛ taa sɔrɔ dugu yɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ misiri t'a la i bɛ taa sɔrɔ duguba yɛrɛ dɔ bɛ yen misiri kelen pe fɛnɛ de b'a la mais a seliba i bɛ taa sɔrɔ ala tɛ mɔgɔ 10 bɔ ou bien mɔgɔ 15 dugu mun bɛ bɛɛ mais u bɛ n'o ladilikan minnu f'i ɲɛna ten nɔ ani i bɛ ladilikan minnu sɔrɔ kɛnɛma u t'a f'i ɲɛna ko ala ko ta u t'a f'i ɲɛna ko kira ko t'a la ayi ala ko kuma tɛ yen nɔ u b'a f'i ye k'a kɛ tan kana kɛ tan nin kɛ kana nin kɛ a banna u t'a fɔ ala ko ka nin kɛ kira ko ka nin kɛ u t'a la dɛ non non ala ko kuma de tɛ fɔ a la dɛ jogo tun ka ɲi a ɲɛma hali n'i tun taara o waati la kasobon na i tɛ mɔgɔ 15 sɔrɔ kasobon kɔnɔ a jama kun man ca ayi i tɛ mɔgɔ 15 sɔrɔ kasobon kɔnɔ o kasobon na olu kasoden fɛnɛ ninnu ni min ka kaso dafara n'a bɔra b'a fɛ ɲɛna a bɛ boli k'a kana fɔ ma ko kaso mɔgɔ den kɔrɔ a b'o dugu bila a b'o bila o mari a bolo y'a ye ɔ parce que nin bɛ ɲɛfɔ na n k'a ma ne ma ko i somɔgɔ tun b'a f'i ɲɛna ko i kana fɛn tɔmɔ wa ɔ minɛnw tun b'u ba dɔ la k'a n'i y'a ye tɔmɔni kɛ dɔrɔn b'a f'i ɲɛna ko n'a t'o la k'a bɛ kɛ so ye a bɛ kɛ so ɔ o de kosɔn ka bɛ da ye wa ka tila k'i bugɔ n'i nana nin fɛ i bɛ segin n'a ye hali sini ne se ka fɛn bonya tɔmɔ ne n tɛ se hali sini n tɛ se wala k'a haramu mais makɔrɔ ni an ye ɲininka est ce que ko in n'i y'a ta cogo cogo i ko ko dutigi nɔ b'a la dutigiw nɔ b'a la cogo di u kun kana ka mun kɛ n'u m'o kɛ voilà i lamɔra cogo min na dɛ e k'o sira bila kɔrɔ e lamɔna cogo min na mais dɔw lamɔ cogo man ɲi dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di mɔgɔ lamɔ cogo tɛ kelen donc i ko ni i lamɔna cogo min misaliyala sisan maa dɔ bɛ a lamɔna ka ɲɛ mais ni ma ɲuman sɔrɔ dun voilà o de ka dɔgɔ quoi tubabu b'a fɔ ko exception o man ca o n'i ye ɲininka mali kɔnɔ mɔgɔ min ma mara ɲuman sɔrɔ a ka dɔgɔ non fɔlɔ la i bɛ juguman min ye a ka dɔgɔ kosɛbɛ n'o tɛ den mɔgɔ bɛ raté o mɔgɔ bɛ raté o bɛ yen o fɛn sugu sugu i bɛ taa sɔrɔ a bɛ raté fo dɔ b'a kan ko karisa kɛra du saraka ye ko nin bɛɛ bɛ fɔ o kɔrɔ mun ye a raté la de maintenant sisan o sira min filɛ nin ye o sira bɛ se ka lataama cogo di dutigi a bɛ mun ni mun kɛ min b'a to mara bɛ tiɲɛ a bolo a ka kan ka tuma bɛɛ komi an y'a fɔ cogo min na a bɛ départ de la kabini den kabini a bɛ san 6 7 la a bɛ wuli o cogo la ten n'o sera ka kɛ an ka ɲɔgɔn to yen nɔ an ka se ka ɲɔgɔn ka denw bila o fana b'a la o b'a la parce que e kelen tɛ se k'a bila den ka bon kɔnɔ den bɛɛ ye jɛ de ye o donc kana fɔ k'i b'a bɛɛ i kelen fɛ ma parce que i tɛ se kɛnɛmamɔgɔ u k'i dɛmɛ ka den dilan kalanyɔrɔ ninnu olu fana kɛ dɛmɛ kɛ b'a fɛ ka kalandenw dilan o kɛra kalan sugu sugu ye minnu fana bɛ métier la u fana ka patron k'u dɛmɛ denmisɛnnin olu ka parantiw dɛmɛ ka se ka jogo ɲuman don u kɔrɔ ka se k'u dilan parce que e bɛ di patron ma k'a k'i kalan métier la mais e bɛ min kɛ baarakɛla i t'o kɛ so kɔnɔ i t'o kɛ so voilà donc o tuma ale de y'i ka ko bɛɛ lajɛlen ale de kan ka i bilasira ko la k'i bɛɛ ka bɔ ko kuntan kɔ bon n'i y'o sera ka sabati a ka ca ala fɛ a bɛ se ka ɲa et puis minnu fana bɛ yen nɔ ko de bɛ kabini komi an fɛ ka ekɔlidenw ni métier kalandenw fɔ cogo min na olu fana ka sɔn fana dɛ fɔta ma dɛ n'olu sɔnna fɔta ma a bɛ ɲɛnabɔ nka hali n'i mara la cogo o cogo na ni e ma sɔn ka lamɛnni kɛ i tɛ se ka dilan dɛ o de ka ca anw de fɛ bi denmisɛnw de bɛ yen n'o tɛ lamɛnni kɛ o de ka ca baara si u tɛ malo ka di hali ni den k'i ɲɛna fɔlɔfɔlɔ na ni tɛ kɛ i hali a dama n'i y'a to yen ɲɔgɔn neni n'o bɛnna maakɔrɔba dɔ tɛmɛtɔ a b'i wele ka na ko tuma e bɛ ne neni wa ka sɔrɔ i tɔɲɔgɔn dɔ de a bɛ kɛ ala ne m'i neni dɛ ne kan bɛ ka taa ayi mun e dun bɛ ne natɔ to ka neni dɛ o tɛ corriger dɔ la a y'a dɔw la k'a fɔ k'a ye kojugu kɛ voilà o la dajuguya ninnu ni fɛn ninnu o si tun tɛ k'o waati dɔ la n bɛ se a lajɛ baninw bɛ yen nɔ maakɔrɔba yɛrɛ tɛ bonya kumakulu bɛ fɔ a n'a mɔgɔkɔrɔba b'i dɔgɔya
ya lo koni apa kau sani sutra makona koni ali ka warm sen dia dama ba fu winin ya lo ni ka ba ko dai o mano wala bo marate ka ka nyema munu fere ka ka mara bu fere ba ne do ina fo jo sisan dem son beto mina u ba ne do marama etse ka mo shi da dibi ka ka bi da me dem sonula ka do wala mais est-ce que tomorrow la makoro olu yɛrɛ sente denmisɛnninw ka banni est-ce que u sen t'a la o bɛɛ ka siraw ɲɛ de wo mais est-ce que siran gansan don siran gansan don min na parce que u bɛna kuma kɔnɔ f'i la walima u t'i lamɛn yɛrɛ ouais parce que fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ maakɔrɔ caman kun bɛ yen danbe la u ka ko bɛɛ ka ɲi mais est-ce que n'i den walima i mɔden o ka waleya dɔ dɔn e la est-ce que tuma dɔ la a t'a ban k'i ka mara o fana bɛ se ka kɛ o fana bɛ se ka kɛ mais est-ce que o de o man ca o tun man ca o waati la nka tɛ bi ma dɛ a n ka mɛn bi de ma bi kɔni ko tɛ o bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kɔni n'i ye bi ta lajɛ i bɛ taa sɔrɔ n b'a f'i ɲɛna denmisɛnnin yɛrɛ caman ka fisa n'a maakɔrɔba dɔw ye voilà ayiwa n'o kɛra kaba dɔrɔn mara bɛ tiɲɛ n'an ye ɲininka tuguni ɲininkali sabanan na yalima anw hakilina tuma dɔ la est-ce que an ka furu kɛcogoya o de fana tɛ an bin ni minɛn kɔnɔ wa o bɛ kɛ parce que furu bɔra cɛw bolo k'a di musow ma cɛw ko mana ɲini fɛn kɛ cogo o kana ko bɔn ko tuma ko an kɔni an t'a fɛn kɛ mais an bɛna kuma lase muso ma olu k'u ka part fɔ muso de bɛ ko min laban muso de bolo kuma caman cogo di tan yɔrɔ walawala dɛ minɛnkolonkow fɔ olu de bɛ ladalafɛn ninnu bɛ yen nɔ olu de b'a fɔ cɛ da tɛ se o ma y'a dɔn n'o kɛra ka ban ko yɛrɛ furu yɛrɛ girimanba bɛɛ b'an ka muso bolo bi n'u ko min dɔrɔn b'a f'i ɲɛna a banna dumuyalaka u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ dumuyalaka dama tɛ o la dɛ an fana ka fisa filaw ye o aw tɛ se k'aw yɛrɛ bɔ an ka fisa filaw yɛrɛ ye kosɛbɛ olu kɔni ko tɛ o mais o min filɛ nin ye n'a kɛra ka ɲɛ baasi t'a la jumɛn ka ɲɛ an balakaw ta yen n'a kɛra ka ɲɛ yalima baasi b'a la wa wa ti kɛ ka ɲɛ o cogo di muso ka ko ɲalen o man ca o ne hakili la aw maakɔrɔw de b'a fɔ an ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni hakilina ɲuman bɛɛ bɛ musow bolo ayi a bɛɛ tɛ muso bolo dɛ i bɛ se k'a lamɛn ko dɔw la tuma ni tuma parce que a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de muso ni cɛ de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bilasira o bɛ o muso ɲumanw bɛ yen nɔ n b'a f'i ɲɛna ni muso yɛrɛ tɛ n b'a fɔ o cɛ tɛ se ka foyi kɛ mais ala na muso ɲuman bolo walayi i tɛ di fosi dɔ cɛ la mais o fana de ka sɔrɔ o ka dɔgɔ muso la bi ka dɔgɔ muso la Dumiya nin diyara n ye kosɛbɛ Mali kunun o aw y'a ye bi Mali yalima ni aw kunna ka jamana ɲɛ ta bi aw bɛ mun fɔ a la tiɲɛ na anw kamanagan de b'a la koyi parce que fɛn dɔw bɛ ka kɛ sisan anw ma don diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ se ka kɛ an ka mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'u bɛ taa Sénégal tiga sɛnɛ la yen nɔ ani Côte d'Ivoire la tutigiw ni fɛnw na yen nɔ même armée française de olu waati fana kɔnɔna na ni ko dɔ kɛra sisan dɔrɔn u b'a f'i ɲɛna u bɛ mɔgɔw bɛɛ cɛ ka na n'u ye gendarmerie la k'u sɛgɛsɛgɛ n'u ye mɔgɔw lajɛ yɔrɔ la tuma min na u bɛ sɔn k'a lajɛ mɔgɔ bɛ yen nɔ ko o waati la dɔw tun ye ko Soudanais u b'a kan ko Soudanais tɛ sɔn nin ma u b'olu Soudanais b'a la fo kana bila Modibo temps kɔnɔna na ko Malien tɛ sɔn nin ma i n'a fɔ Malien ni ko wari dɔ kɛra ko dɔ la sisan an bɛɛ tɛ nin sa wa ko dɔ ka kɛ sisan dɔrɔn u b'an bɛɛ cɛ sisan y'a wa ka taa n'an ye walasa ka se k'a ko ɲɛɲini voilà bon fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ sisan ka ko o ye Malien n'u y'o don o la u b'a kɛ u b'o de mabɔ sama ka bɔ jama la k'olu labila k'olu tɛ sɔn nin n'a ɲɔgɔnna ma wala ni Malien ka jogo ɲumanya t'u bolo parce que k'an tɛ sɔn a ma y'a ye wa mais o bɛ dépend cogo jumɛn na puisque u b'a dɔn an bɛ min cogo min na o de kosɔn y'a ye wa bon fɔlɔfɔlɔ o tun bɛ kɛ ten nɔ même dans l'armée française yɔrɔ tun ka fɔ la y'a dɔn anw b'o kɛ sisan ka u tun b'a fɔ ten même dans l'armée française a tun b'o cogo la bon an ka mɔgɔ minnu tun bɛ bɔ ka taa Sénégal ni Côte d'Ivoire ni fɛnw na o kelen o fɛnɛ tun don ni ko kɛra dɔrɔn b'a f'i ɲɛna dɔrɔn u bɛ anw sen bɔ a la u b'a fɔ k'an tɛ sɔn olu ko Maliens tɛ sɔn ma y'a ye nka bi an tɛ sɔn mun ma y'a ye wa
tiɲɛna a ma nɔgɔn ɲininkali dɔ bɛ yen n'o y'o k'i la ɲininkali n bɛ fɛ i ka don a kɔnɔ k'a jaabi kosɛbɛ n k'i ma n ko an donna nin min kɔnɔ k'an yɛrɛ sɔrɔ nin tiɲɛniba in kɔnɔ n'i ye ɲininkara e b'a fɔ ko fan jumɛn de nɔ don ko tɛ yen ni a nɔ tɛ da dɔw kunna jɔn de y'u ta bila jamana in kɔnɔna na minnu y'u ta bila o ye dutigiw ye dutigi caman y'a ta bila parce que i ye kelen fɔ o de sisan mɔgɔ tɛ se k'i kɔrɔkɛ den i tɛ se k'a bɔ i tɛ se k'a bɔ ya n'o donna ko la ka bɔ o t'o bannen wa fɔlɔ la i dɔgɔnin den i b'a bugɔ i kɔrɔkɛ den i b'a bugɔ mais a ka gɛlɛn i kɛ mɔgɔ la bi k'i b'o bugɔ dɛ kuma tɛ kɛnɛma mɔgɔ la farali nana sisan farali de nana bɛn tɛ yen nɔ an ye ɲɔgɔn kan bila ka kanu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ la ka bɛɛ k'i danna o de mɔgɔw de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ o farafaren de nana ye mais mun y'o sababu la ɲɔgɔn kanubaliya si tɛ si fɛ an ye ka hali ka nkalon da ɲɔgɔn na an ye ka ko caman kɛ bi n'u man ka kɛ y'a o faamuyara waati bɛ ka sɛnsɛn ka se ni kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ne kɔni b'a kɔ n'an kɔni sera ka segin an kɔ o bɛ fisa mais o de ka gɛlɛn a ka gɛlɛn cogo di k'u tiɲɛna o mais ko tiɲɛni bɛ dilan o y'a dɔgɔmani ko ye dɛ n'o tɛ anw ta nin kɔni dilanli kɔni n m'a fɔ k'a tɛ dilan dɛ mais tiɲɛna ne yɛrɛ kɔni tɛ se ka miiri n'a ye k'a bɛ dilan a ma nɔgɔn aw minnu ye maakɔrɔw ye n'anw jigi b'aw kan n'aw ko k'a ma nɔgɔn an tɛ hakilina kelen ye koyi anw ka hakilina bɛ ni aw ta tɛ kelen parce que aw bolo n'anw kumana kan dɔrɔn a b'a ko ce sont des histoires ko il est dépassé bon dépassé de tun ka fisa an dun bɛ k'aw de lajɛ aw bɛ k'a lajɛ an ma dɛsɛ aw la wa n'o tɛ an y'o fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ne m'o de f'i ɲɛna n ko diinɛ ko kuma tun tɛ yen nɔ ala ko tɛ yen nɔ kira ko tɛ yen nɔ a bɛ f'i ɲɛna nin kɛ kana nin kɛ a banna bɛɛ jogo tun ka ɲi ni muso tun n'a denmuso tun bɛna n'a denmuso kɔɲɔ tun bɛna kɛ fo ka taa kɔɲɔ kɛ walayi muso dɔ tun tɛ dumuni kɛ a bɛɛ fasa yanni kɔɲɔ don cɛ k'a kana sɔrɔ ale denmuso ko ale kana sɔrɔ o tɛ denmusoya la a lajɛ bi kɛ est ce que anw n'an ka muso yɛrɛ bɛ miiri o la bilen wa anw n'an ka muso tɛ miiri o la bilen hali a fɔra u tun b'a fɔ de ko dugutigi de ko n'a ni npogotigi kɔrɔma bɛnna k'a bɛ sa ɲamɔgɔden joli bɛ dugutigi yɛrɛ ka so kɔnɔ fɔlɔ i tɛ se ka du 3 ni 4 kɛ bilen n'i ma ɲamɔgɔden dɔ sɔrɔ a kɔnɔ bon or que olu tun bɛ jɔrɔ fɔlɔ n den kana taa cɛ la k'a sɔrɔ a tɛ cɛ dɔn k'a sɔrɔ a bɛ cɛko kalama olu tun bɛ siran o la ka miiri o la cɛ dɔw tun bɛ u muso furu sa ko parce que ko den ma sɔrɔ so ko ani ba jɛ don nin bɛɛ tun bɛ k'anw fɛ jamana in kɔnɔ dɔn o de tun b'u jɔrɔ ni ala sɔnna ma Dumbuya an b'i fo k'i waleɲuman dɔn komi an ma se ka sɔni sɔrɔ k'a dilan k'a bila i ɲɛ nka siɲɛ wɛrɛ ni ala sɔnna ma an bɛna sɔ dilan k'a labɛn fo k'a ɲɛ k'a bila i ɲɛ parce que n'i y'a ye dimine kumana ka dusu kumana ta nin cogoya la hali sisan i ma sɔ de sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛ ala k'a d'i ma ala k'a ɲɛ min la i ye bilasirali min kɛ ka tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u minɛ k'a baara kɛ an ka jɛmukan tɛ dan nin ma dɛ ni ala sɔnna ma n'a mago jɔr'i la tuma o tuma an na s'i ma ka baro fɛn wɛrɛ mais ne kɔni bɛ min a kana nin émission dabila dɛ ne yɛrɛ b'a lamɛn vraiment ne yɛrɛ bɛ fɛn dɔw mɛn a la ne tun ma deli ka minnu mɛn maakɔrɔba minnu bɛ yen n'u bɛ kuma la ne b'u lamɛn ne yɛrɛ bɛ fɛnw mɛn tiɲɛ na ne tun t'a dɔn ka bɔ olu mɛn kɛ mais a bɛɛ kun ye b'a fɔ ɲɛna k'u ka dilan ka ɲɛ adamadenya kɛ se ka dilan lafiya kɔnɔna na bɛɛ kɛ se k'i ka hakɛw sɔrɔ ka bila i ka hakɛ kɔnɔ o la n'i tora ka émission lamɛn dɔrɔn a b'i kalan quoi ni ala sɔnna ma a b'i kalan inchallah a kana nin bila dɛ ni émission yɛrɛ ka di n'a kɛ émission bɛɛ ye ni ala sɔnna ma i ni baraji an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin kun y'an balimakɛ an'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Musa Dumbuya ka bɔ Yirimajɔ Kɔjalani na an n'a a tun bɛ ka kuma fɛn min kan o ye kunun mara ani bi mara danfara min b'u u ni ɲɔgɔn cɛ a ye walawalali kɛ min bɛ mɔgɔ hakiliman bɛɛ hakili sigi k'a ye k'a fɔ ni an y'an sɛbɛ dɔ ma a bɛ se ka kɛ o la an bɛ dugawu kɛ an kelen o kelen ala ka se ka fɛɛrɛ ɲuman d'an ma an ka se ka denbaya ninnu koron k'u lamɔ ka ɲɛ min b'a to sini ɲɛsigi ɲuman an ka denmisɛnninw ka se ka sɔrɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen b'an na jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka dugawu kɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na